tarata marisi kalo tile 31 san 2026 an b'o la bi an b'a dɔn k'a fɔ Burkina pankurunjigi kɛnɛso kura o sɔrɔla an bɛ waati min na fɔ bi min bɛ tali kɛ kapitɛni Ibrahim Traoré ale ye wulikajɔ sabati fɛɛrɛ dabalu i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ bi an yɛrɛ k'a fɔ ko désormais ko pankurun fɛn o fɛn bɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Boeing 747 ko bɛ se ka jigin ani ka taa se Airbus A340 ani fo ka taa se i ka dɔn k'a fɔ Airbus A380 ninnu bɛɛ lajɛlen place bɛ ale ka PC sanfɛ an bɛ waati min na fɔ bi a nana ka na ɲɛda kura min kɔni ta k'o di a ka pankurunjigi kɛnɛso ma an bɛ don min na fɔ bi ka d'a kan kabini Ibrahim Traoré nana a y'a kale de k'a fɔ k'a bɛna ka na baara kuraw sigi sen kan renouvelation kura minnu kan ka kɛ ka se ka jamana fan o fan ka ɲɛda kura d'a ma k'a bɛna k'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan wa a nakun tɛ fana k'a fɔ n dan ye n b'a kɛ yɔrɔ kelen na ka yɔrɔ kelen to o tɛ nka i ka dɔn k'a fɔ ɲɛda kura bɛ se ka di Burkina fan o fan ma i bɛ ka baara ye o ye a kalekan ye k'a bɛna k'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o kɛra sababu ye sa nin pankurunjigi kɔnɔ kura a nana ka na o sigi sen kan an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora kunnafoni kɔnɔ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnma Libankaw fɛ yen nɔ Liban finitigilaka maa 4 bɔyanko olu fagara kɛrɛnkɛrɛnma Israɛlikaw fɛ yen nɔ o hukumu kelen kɔnɔ o y'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ bi fɛn min bɛ tali kɛ Hizbullah olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ka bɛn ni bi tarata yɛrɛ marisi kalo tile 31 san 2026 fɛn min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Israël finitigilakaw i ka dɔn k'a fɔ olu bɔra ka laselen kɛ officiellement k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye finitigilakaw dɔ faga min bɛ tali kɛ Liban finitigilakaw la n'o olu tɔgɔ de ye ko Hizbullah olu kɔni violence dɔ ta ka ɲɛsin u ma o kɛra sababu ye sa u ye nin maa kofɔlen kɔni u y'o bɔnɛ o nin na an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ sa i ka dɔn k'a fɔ nin waati in na an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ min bɛ tali kɛ an ka fleuve Niger kɔnɔna na n'an nana fleuve Niger kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka finitigilakaw ye wulikajɔ sabati koyi kunun u nana ka na Katibugukaw fɛ yen nɔ daraki 38 bɔyanko u nana ka na tɛgɛ kɛ o la ka se k'o bɛɛ lajɛlen kɔni ka o jeni an bɛ waati min na fɔ bi fleuve Niger kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ kalo 9 bɔyanko kɔnɔna na daraki 200 ale ni daraki 90 bɔyanko u nana ka na o de jeni ka d'a kan n'i y'a ta ka jateminɛ daraki bɛ kɛ ka baara min kɛ illégalement i ka dɔn k'a fɔ exploit ninnu an ka jiw a bɛ ka kɛ sababu ye k'an ka jiw bɛɛ lajɛlen ka o tiɲɛ o bɛ kɛ sababu ye adamadenw yɛrɛ ka balo o bɛ ka gɛlɛya ji la ka taa se an ka jɛgɛw ma ani fana i ka dɔn k'a fɔ a bɛ tila ka danger wɛrɛba caman ka o ta k'o ɲɛsin an ka ji ma cogo min na ka d'a kan an ka ji bɛɛ lajɛlen bɛ contaminer an bɛ waati min na fɔ bi o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ji yɛrɛ bɛ kɛ pression sugu dɔ kɔnɔ min yɛrɛ ni a jiw tɛ se ka utiliser cogo si la o de hukumu kɔnɔ Mali autorité olu ye fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko daraki fɛn o fɛn bɛ yen nɔ min bɛ ka boli ba kan an bɛ waati min na fɔ bi ko k'a baara bɛɛ lajɛlen jɔ u y'o laseliw kɛ i k'a dɔn a bɛ kalo 9 bɔyanko la bi o kɛlen sababu sa daraki jeni kɔni o m'a dabila waati bɛɛ lajɛlen na o bɛ darakiw kɔni u b'o minɛ i ka dɔn k'a fɔ Katibugukaw fɛ yen nɔ sa kunun i ka dɔn k'a fɔ daraki 38 u ye o de kɔni u y'o fara ɲɔgɔn kan ka se k'o jeni nka i ka dɔn k'a fɔ kalo 9 kɔnɔ daraki min jenina i ka dɔn k'a fɔ a jatew faralen ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ daraki 200 ale ni daraki 90 bɔyanko la min kɔni jenina an bɛ waati min na fɔ bi Mali finitigilakaw fɛ o kɛlen sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ a yira ne k'a fɔ ko daraki yɛrɛ ko interdilen don an bɛ waati min na fɔ bi Mali jamana yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen na fɛn min b'a to jamanadenw an bɛ se ka ji ɲuman sɔrɔ cogo min na ji sanuma o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nɔgɔya kɔnɔ o de ye Mali ɲɛmɔgɔw u ka wulikajɔ ye ka ɲɛsin jamanaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma an ye kunnafoni min sɔrɔ an bɛ don min na fɔ bi n'an tora kunnafoni kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ an bɛna météo kunnafoni na ka se k'o kɛ kunnafoni laban ye k'o kuncɛ météo kɔni bɔra bi ka Mali tile kunnafoni taabolo ka olu di kɛrɛnkɛrɛnma a yira ne k'a fɔ Tawudeni Kidali Tɔnbukutu ka taa se Gawo maraw kɔnɔna na météo y'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ bi fiɲɛ kolonba dɔ bɛna ci k'a daminɛ i ka dɔn k'a fɔ bi marisi kalo tile 31 san 2026 ka taga a bila i ka dɔn k'a fɔ fo juma nata kɔnɔna ni Ala sɔnna ma n'o ye tali kɛ juma nata fiɲɛ kolon bɛna ci nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna an ye marabolo minnu ko fɔ aw ye n'o o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Tawudeni Kidali Tɔnbukutu ani ka taa se Gawo ma n'o bɛ tali kɛ jamana kɔrɔnfan na cɛncɛngun sanfɛla la o de hukumu kelen kɔnɔ o y'a yɛrɛ k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ ni fiɲɛ minnu bɛna ci a bɛ kɛ sababu ye kilomɛtiri kelen bɔyanko mɔgɔw ka yeliw bɛ se ka dungaw kɔnɔna na a tɛna se ka ɲɔgɔn ye i ka dɔn k'a fɔ a degere fana bɛna bonya kosɛbɛ a fiɲɛ kolonba ci barika bɛna bonya kosɛbɛ an bɛ waati min na fɔ bi o y'a yɛrɛ fana k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i labɛn ka se ka i ka dɔn k'a fɔ conseil mun bɛ di an ma an ka an yɛrɛ protéger ni o ye an ka masiki an ka o kɔni don an nun na o waati kelen na i ka dɔn k'a fɔ an ka foulard fana an k'o meleke an kunkolo la o commandelen don an fɛ wa n'an bɛ boli sirabaw kan an ka boli dɔɔni o fana ɲininen don an fɛ o i ka dɔn k'a fɔ ka wuli dɔrɔn k'i jɔ n bɛ taa nin yɔrɔ la n bɛ taa nin yɔrɔ la n kun fɛ ten tɔ o fana ka dabila déplacement inutiles ye olu ye
donc an ka déplacement kɛ minnu a bɛ kɛ déplacement nafama ye an ka se ka o baaraw kɔni sigi sen kan an bɛ don min na fɔ bi u nana ka na yɛrɛ fana k'a fɔ an k'an kɔlɔsi fana an ka maakɔrɔbaw ale ni ka taa se denmisɛnninw fana ma an k'an janto o la kosɛbɛ u kana se ka yala ni fiɲɛ cɛjugu in kɔrɔ cogo min na an bɛ don min na fɔ bi ni ala sɔnna nin bɛ dasigi an ka bi bamanankan kunnafoniw na nka yanni ni ala sɔnna ma wulɛ in na i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni kura minnu mana bɔ an b'olu ta k'o di aw ma ladira kɔnɔ nka an b'a dɔn k'a fɔ ni jamukan kɔkɔrɔma donnen don min bɛ tali kɛ Mumuni Kulibali ale ye mori ye mori min ka baara bɛnnen don i ka dɔn k'a fɔ jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka bɔ degun ani gɛlɛya kɔnɔ cogo min na Mumuni Kulibali ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ o ma cogo min na o hukumu kelen kɔnɔ moriya baaraw la an maa minnu mago bɛ nafolo ko baaraw la sanu ɲininaw ka taa se i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ dahirimɛ ɲini sugu bɛɛ lajɛlen na ka dɔn k'a fɔ i ka se ka hɛrɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma wuli ka bɔ i nɔ la Mumuni Kulibali b'o baaraw kɛ a ka nɛgɛjuru sira o de ye 73 10 05 06 73 10 05 06 n'a ye Mumuni Kulibali wele o la an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ a ye k'a ka jɔ partager aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw kan bɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ ta ko wɛrɛ kan